Falai bi sɔgɔma an bɛna baabu min daminɛ an bɛna an da don baabu min na an bɛna kibaruya mun di o bɛ tali kɛ Ukraine ale kan. Nin waati laban in na nansara jamanaw jateminɛlikɛlaw y'u sɔmina kumajan k'a jira k'a fɔ ko min ye Ukraine kɛlɛ ye Falai k'a tɛna dan Ukraine ni Russie ma koyi. Maa mun sɔmi ka jan olu y'a fɔ kabi bi tɛ ko cɛncɛnfuga jamanaw k'u sigi n'a kɔlɔlɔ ye Falai. Bi ta an bɛ se k'a fɔ o jateminɛlikɛlaw n'o hakilijagabɔkɛlaw Falai u ta kɛra tiɲɛ ye. K'a sabu kɛ mun ye min ye OTAN jamanaw ye u ye Ukraine ta k'a k'u ka kɛlɛkɛbolo ye diɲɛ fɛ Falai. A masurun ye mun ye i ɲɛ bɛ OTAN na baari la yɔrɔ o yɔrɔ bi Ukraine cɛdenw Ukraine maramafɛnw minɛn minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan u fɛ ko k'a di Ukraine ma a bɛ taa di o jamana maaw de ma Ukrainekaw de bɛ t'olu dege k'olu labɛn yaasa OTAN yɛrɛ jamanaw bɛ se ka u sago sɔrɔ cogo min. Ni Russie ni Ukraine bɛ ɲɔgɔn na Falai yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ko Russie kɛlen don k'i bolomada yen na k'i jigida yen kan u na Ukraine bila ale ka sunɔgɔbaliya o sigi ye. Anw n'u ta min kɛra juillet kalo tɛmɛnen Falai a ma bɔ foyi fɛ Tɛnzawatɛ ni cɛncɛnfuga kɔnɔna na ni kuluwow la ye. Bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ waleya in kɛlen Mali jamana taara Nations Unies na Falai ka laɲini kɛ k'a daturu la k'a da jaba la hali bi Mali sɛbɛn ma dayɛlɛ k'a lajɛ min b'a kɔnɔ sabula biɲɛkala ɲininan sen dalen biɲɛkala ka Falai o ye man di. Nin waati laban in na a yera k'a fɔ ko min ye Ukraine jamana ye Falai tile fila in na ko a nana ni pankurun dɔ ye pankurun min bɔra Faransikaw fɛ yen ka zole da Dakar ka na jigin Kɔdiwarikaw fɛ yen min ye pankurun in ye bugunatigɛ min b'a la u y'a yira sa k'a fɔ ko a bɔlen don min fɛ o ye AN 124 ye Falai min ye a jiginna Kɔdiwari dɔgɔkun tɛmɛnen dɔgɔkun furancɛ la pankurun in yɛrɛ a jiginna sɔrɔdasiw dagayɔrɔ la n'o ye Faransi sɔrɔdasiw ye ko n'o y'a sɔrɔ fɛn in kɛra ko jakumabo k'a dogo maa minnu sɔmi ka jan ani minnu bɛ lakɔlɔsili kɛ minnu bɛ kow jateminɛ olu ye pankurun in bɔyɔrɔ ye sabula diɲɛ kɔnɔ pankurun foyi tɛ pan ka wuli ka jigin ni i ma ye kuma tɛ sɔrɔdasiw diɲɛ yɛrɛ bɛ cogo min na bi ɲɛ garisigɛmantigiw olu ye pankurun in ye a bɔra Faransikaw fɛ yen u ka sɔrɔdasikan dɔ kɔnɔna na o y'a sɔrɔ a nana duguma sira fɛ ka bɔ Ukraine ka n'i dasi ye k'i fa tewu ka jigin wɔlɔfɔw fɛ yen Falai n'o ye nangadefuw ye ka sɔrɔ ka na sa Kɔdiwari fɛ yen n'a kɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen ye maa minnu ye pankurun in lakɔlɔsi u ko ko tiɲɛna nin bɔyɔrɔ janyana Falai. Ukrainekaw k'a bɛ se ka kɛ u ka kɛlɛkɛ labɛn minnu kɛlen don o minɛn dɔw bɛ a kɔnɔ maa minnu nalen filɛ nin n'u ye pankurun in ta ka na n'a ye maa ma falen minnu bɛ lakanako la minnu bɛ yen n'olu bɛna degeliw kɛ n'u bɛna minɛnw di ni kɛlɛkɛminɛn dɔw b'u bolo ka taa se u ka drone ma n'a fɔ masa ko FPV k'o drone dɔw bɛ se ka ye a kɔnɔ Ukraine yɛrɛ ka maa ma falen minnu bɛ yen n'olu bɛ maaw dege kɛlɛw ni kɛlɛkɛcogo la ani bingali kɛcogo la dugu kɔnɔna na i n'a fɔ an ɲɛ bɛ min na bi Falai k'o ɲɔgɔnnaw fana bɛ se ka ye avion in ale kɔnɔ minɛn min b'a kɔnɔ minɛn minnu jiginna a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka cɛncɛnfuga jamanaw k'olu dafiri. Pankurun in n'o y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw ta don siganama ni jɔrɔnamaw ye min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ ko k'a bila sigi minɛn kɔnɔ dɔw ko jateminɛ na a bɛ se ka kɛ sabula kɔsa in na de min ye Ukraine ale ka lasigidenso dayɛlɛla Moritanikaw fɛ yen lasigidenso in fana dayɛlɛla min ye Kɔdiwarikaw fɛ yen u bɛ k'a lajɛ sa ka lasigidenso ninnu dayɛlɛ nka a bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔdasi ye a cɛ fara a muso k'a bɛɛ ye sɔrɔdasi ye muguci mugu labɛn kɛlɛ labɛn min ye fɛɛrɛw sigilen sen kan laɲini ye min ye cɛncɛnfuga jamanaw olu ka se ka u yɛrɛ sɔrɔ dugu ma cogo min n'o y'a sɔrɔ Kiev ka nali farafinna kɔnɔna na ko baara wɛrɛ b'a la a kɔkɔrɔdonba o ye OTAN jamanaw ye waleya min filɛ u bolo nin ye bi o ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ukraine ye a yɛrɛ dun kun welelen don bɔgɔ jeninen kan dɛ a welela bɔgɔ jeninen kan siɲɛ caman Mali jamana fɛ nka taama mɛnɛ sisi ma bɔ Falai pankurun min kɔni nalen filɛ nin ye sigana tɛ min na
o ye k'a fɔ min ye Burkinakaw ka fanga jamana ɲɛma ye n'o ye Capitaine Ibrahim Traoré ale y'a yira k'a fɔ ko min ye Côte d'Ivoire ye ko baara bɛ labɛnnen don Côte d'Ivoire kaw fɛ yen min bɛna kɛ ka cɛncɛn fo ka jamanaw k'olu dafiri ko yalama nin to o dalilu dɔ ye bi wa Ibrahim ye min fɔ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ukraine ka nali ye farafinna yan ko a kɔlɔlɔ kɔni a n'a laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka kan yaasa min ye Mali Burkina Niger olu bɛ se ka degun sɔrɔ n'i dun ye Côte d'Ivoire ta k'a lajɛ ani Burkina bɛ dancɛ bɔ cogo min ani Mali bɛ dancɛ bɔ o cogoya la waleya minnu kun kɛra kɔrɔlen ka tɛmɛ nin diɲɛ seleke naani tɔnba yɛrɛ ma se ka fɛn bɔ o la Mali ye laɲini kɛ k'a don tulu la k'a da jaba la k'a fɔ ko daluyaw b'a bolo conseil de ka daw yɛlɛ u kana olu ni Ukraine ɲɛŋɛ u ye waleya minnu kɛ maramafɛn minnu dir'u ma u bɛ ka wulikajɔ min kɛ Bamancoyani juga wale kɛlɛbaw olu dɛmɛli la cɛncɛn fo ka jamanaw kan k'a daluya bɛ yen ko wulikajɔ tɛ se ka kɛ min kunna fiyewu maa tɛ se k'i pan min kunna fiyewu ko o daluya gɛlɛnw bɛ yen nka o bɛɛ n'a ta fala ye min ye Ukraine jamana ye a kɛlen don ko fosi ma kɛ u ni Mali ta kɛra yan u ka lasigidenw bɔra Senegalikaw yɛrɛ fɛ yen k'a yira k'a fɔ k'u y'a kɛ piyan o kɔfɛ tuguni u ni Mali tura ɲɔgɔn na u y'a kɛ piyan Sudan u y'a kɛ piyan min ye u kɔkɔrɔma donnen don maa mana wuli ka taa n'u ye diɲɛ seleke naani na tatemɛnɛ si tɛ bɔ Mali y'i sen don k'i bolo don k'a yira ko daluya b'a bolo k'a yira k'a fɔ ko min ye Ukrainekaw ye u nalen don ni maaw ye bi maa minnu bɛ Moritanikaw fɛ yen nka Mali ale sɔmi janyana fala ye ale y'a ni Moritani cɛ k'o datugu karaku sisan u yɛlɛmana Côte d'Ivoire fan fɛ o la sa Faransi bɛ ka fɛɛrɛ fɛn fɛn sigi Côte d'Ivoire bɛ se cogo min na a ka dancɛ b'a ni Mali cɛ e ma kɛlɛ yɛlɛmalen ye yan don o don Kajana don o don Sama don o don Kajolo don o don o masuruna dugu minnu jamana minnu bɛ yen olu de bɛ degun kɔnɔna na Mali gouvernement kɔni ye fɛɛrɛ sɔrɔ ka Moritani yɔrɔ datugu nka min ye Côte d'Ivoire dancɛ ye o datuguliko kuma o tɛ ka fɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ min ka kan jamana ninnu ye bi fala ye u ka dɔ fara u ka pankuru ka lakɔlɔsili kan u ka dɔ fara u ka timinandiya kan u ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri kan u kan'u sigi k'u bolo fila da u sen kan minɛn minnu b'u bolo baarakɛcogo min b'u bolo fɛɛrɛ minnu sigilen don u fɛ sa ka se ka baara kɛ u kana si kɛ bolokɔfɛ ko ye dɛ n'u b'a fɛ ka ɲɛ sɔrɔ nin ko in na u ka sɔrɔdasiw faralen don ɲɔgɔn kan cogo min halisa u ka wulikajɔ boloda sabula min ye Côte d'Ivoire ye ale ni Mali donnen don ɲɔgɔn na cogo min ani Burkina donnen don ɲɔgɔn na o cogoya kelen na degun bɛ degun na fɛɛrɛw bɛ fɛɛrɛw la min ye wulikajɔw ye olu bɛ se ka kɛ ni pankuruw ye o bɛ se ka kɛ ni kɛlɛkɛcɛw ye k'a sɔrɔ min ye jamana ninnu n'u sigilen don u tɛ ka jateminɛ kɛ o la sa pankuru min filɛ nin ye n'a jiginna a kɔnɔminɛnw bɔra wa a kɔnɔminɛnw ma bɔ wa baara bɛ ka kɛ n'o ye wa baara tɛ ka kɛ n'o ye wa ko Mali armée ale ka wulikajɔ laban ninnu k'o bɛ maa sinsin nin kuma kan kosɛbɛ saluya daluya jɔnjɔn bɛ olu de bolo bi olu minnu wulilen don k'u jɔ Bamancoyani juga wale kɛlɛli la u ni Côte d'Ivoire dancɛ o yɔrɔ la